fara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sida sidi kan numéro flani warici war sera allo ye war soro o nyena tiere la ko ni sama be maminye ko ngomi ti goshi ngonga sama mone i yere ta a songo ka no ni mali war ci sira be depo e fuye war be ci funi application e wa bosara e musaka fitini e sama mone jini kurambe sara na e credit u beta na e sani fere be ke na e sama mone ni an maliyan taye aya shifle kan galumbonda ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limano, doctorate Jango Nyese, bien tout le monde la koi, fieu, fois qu'à sort, il y a bana nyini cardon nakari, mais gasabe gasaka dangarike, Adamade Nyamayala, ou quelques bon mot faricolola, ou oeratin fieu, fois qu'à sort, il y a la collection humaine segere. Affaire au coro, École de santé Kaladiata, na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, on veut pas quoi Kalabangura. 20 minutes santé para Mayesa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kaladiata, on a flequé en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, même si égal au fond, au cas de mission de foot na yelenye, au plat de l'ébécala, ni l'agolso d'agabana nuna. Ou go pour le faro de flani. Sigle niveau dev, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, noye niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, catapara matronica. Nimpela de l'edesledo, école de santé Kalajana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection, aya sefa jona, aka la collection inzegere, yoni jemaka chaya. Utogole de plan on bec Kalabangura ya, hôtel Wasuru Coffre de Choi, Waligere Negaduru Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, kalan yesi. Bismillah, anga jamukan kenekan. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fun tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka. Jamana chakedaw bararo privé ou. Inafo, banquiou, microfinance ou, hôpital ou, laboratoire de santé ou, agence de communication, presse écrite ou, presse audiovisuelle, mini ou, boulangerie ou, supermarché ou, hôtel ou, bar ou, restaurant, école publique ou, école privée ou, avocat ou, notaire ou, huissier ou, pharmacie ou, société de vente de véhicules ou. Jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafune malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera awma obse ka wuli ka se APDP la ako traitement ñogo fe awba cartographie ka don akona formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa kan musaka joli sara au bela jelemi do kluka APDP la wala sa akona kunaf quelques années c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô. EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Anga ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 10 ni wolofila 36 75 ngo 98 10 ni wolofila 36 45.
An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye a na kɛ jani kɔnɔna na virus dɔ bi yan sabula a ye ne ka ordinateur bila ka taa amarataw minɛ yen fɛ ka écran yɛrɛ bɛɛ fin kirikirikiri a tiɲɛna virus an ka taa n'a ye sanji kɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ dugu kɔnɔ bi a ka dɔ faamu o la fɔlɔ yan'a kana don an ka machine na yan nka an y'an fasa fili an sera ka baara daminɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bi alamisa ye octobre kalo tile 10 kiiri min kun bolodalen don n'a kun daminɛna n'a ye tile 11 sɔrɔ a baaraw ye tile 11 sɔrɔ o kiiri ɲɔngirila daminɛ don yɛrɛ ma fɔ a la maa minnu nɔ minɛlen don fana ma fɔ ko k'olu labila fɔlɔ min ye conseil des ministres ye ale ka laada baaraw olu kɛra san tɛmɛnen musaka minnu dunna o kɔnɔna na o kimɛli baaraw kɛra ministriw u kun taara min na New York kaw fɛ ɲɛfɔli kɛra o baara la fo kana se ni waati na baara minnu bɛ yen ni olu bolodalen don kɛnɛyako ta fanfɛla la ani farikolo ɲɛnajɛ ko jɔyɔrɔ fana o dira maa dɔw ma min ye an ka ambassadeur kura ye o kan ka taa Algérie kaw fɛ yen hakilila dɔngɔnɔ dɔ u y'o ta k'o kɛ o ambassadeur ye ji kɔni ale bɛ ka taa wa min ye météo ye an mara k'an ka hakili to an yɛrɛ la halisa dɛ ko ji dulonnen don sanfɛ min ye ji ye ko halisa k'a tɔ bɛ yen wolomasiri tabaw olu b'u ka wulikajɔ la Alimaɲikaw fana ye dɛmɛnku ye yaasa yɔrɔ min na u bɛ se cogo min na ka place dɔ sɔrɔ jeune mɔgɔw ye o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɔra ka ban Alimaɲikaw fɛ a musaka taara se fo sefa wari miliyari 2 a n'a kunkanfɛn ma maa minnu n'olu ye degun sɔrɔ bato kɔnɔna na an balima minnu bɛ Atlanta olu ye 80 di ko ka taa di olu ma yaasa u bɛ se k'o kɛ k'u yɛrɛ ma dɛmɛ cogo min na o fana musaka dili kɛra Kulukoro u ka kimi bɛ n'o ye plateau 3 ye an n'an da don o fana na aigliw k'u bɛɛ lajɛlen dafalen don bi kabalakaw fɛ yen entraînement kɔni u y'o kɛ yen kabala hakilila k'a fɔ u kan ka taa terrain lajɛ yala sini sa balontan in ale bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 waati CHAN fana o éliminatoire bɛ sen na Mali ale ni Mali ni Mauritanie an n'olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ CHAN ko la Amara 10 ni segin don min o don sa an n'olu da maaw tulo kan bi sɔgɔmada in na Jani.ml FM ale sanfɛ. Amara ni waati in na an b'a fɔ bi kɔni alamisa ye an bɛna kuma di an ka maa dɔ ma ka bɔ Jɛnɛ mara la nka yan'o cɛ an bɛ ka fɛn caman ye an bɛ ka fɛn caman mɛn Amara mara tɛ kalifa bɛɛ la maraba bɛɛ tɛ se ka k'i taama ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ yen ni olu kan ka jamana baaraw kɛ bɛɛ gundo fɔ ɲɔgɔn man ka kɛ u ye waati min na jamana in kɔnɔ yan maaw tun ɲɛ bɛ kow tacogo la i bɛ segin kɔfɛ dɔrɔn a ma mɛn yɛrɛ san 3 san 4 maa minnu tun ko Ibrahim Boubacar Keita su ka fisa ni maliyɛn caman ɲɛnɛma ye olu de ni fanga bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi minnu ye ta ka bin kɛ ka pɛrɛn kɛ ka tila ka jamana yɛrɛ ka wulikajɔ kɛ ko wa yɛlɛma ka kɛ u caman kɛlen don dɛnkɛrɛfɛ ye bi u da tɛ kuma na u sen tɛ kuma na u tɛ lamɛn u ni minnu kun kɔ a dalen don ɲɔgɔn kɔ a la fanga bolo fara maa dɔw ye olu ta k'olu de yanga sanfɛ Amara o mankan de bɛ anw kun t'a fɛ k'an da don a la sabula anw bolo jamana kuntilenna ye min ye jamana bɛ ka baara minnu kɛ laɲini minnu b'an ka jamana kɔnɔ degun minnu bɛ an da la ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la ka fɛɛrɛ tigɛ o la an ka sɔrɔdasiw bɛ baaraba de la u bɛ ka t'u ni di su ani tile sapeur pompiers ni finitigi tɔw bɛ wuli ka jɔ ba de la yaasa min ye jamana kɔnɔna na yan degun bɛ mɔgɔw da la olu ka se ka falen
amara an bɛ se k'a faamu k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u olu ye kumakɛlaw ye olu ka bɔ ka kuma dɔw fɔ nka fanga yɛrɛ baarakɛla fanga cakɛla maa minnu bɛ fanga yɛrɛ nimayɔrɔw la olu fana mana bila olu pilasi la an b'an yɛrɛ ɲininka an bɛ taa min an kun t'a fɛ k'an da don kuma in na mɛ kuma in tiɲɛ tan tɛ maaw tɛ wuli ka kuma u kunfɛ yeta o ye waso o ye lakali bɔ bi an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ a ma daminɛ tan u kana to a ka kɛ tan u kana to min bɛ ka fɔ a ka jɔ u la n'o tɛ an ɲɛ bɛ fɛn caman na dɛ an tulo bɛ fɛn caman na an bɛ ka ko caman ye nka an ko laɲini ye min ye an ka t'o sira fɛ o ye kunnafoni di ye ka maaw bɔ kunpan na n'o tɛ bi n'i y'i sigi kabini i b'a fɔ nin tɛ tiɲɛ ye kabini i b'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ nin na f'i yɛrɛ bɛ tila ka na a dɔw bɛ k'i yɛrɛ sen kan o fana ma ɲi dɛ fanga a yɛrɛ kan k'i hakili to a yɛrɛ la a minɛcogo ɲuman a t'a yɔrɔ ani maa minnu bɛ jɛ ani maa minnu bɛ baara kɛ a kan ka baara min kɛ jamanadenw ka se ka nimisiwasa sɔrɔ kuma tɛ anw bɛ degun min kɔnɔna na bi fɛnw bɛ fɛn na n'o jaw tora ka bɔ ka yira maliyɛnw na o tɛ maaw hakili sigi dɛ n'a dun fɔra fana ko maaw de bɛ fanga kɔnɔ olu n'o mɔgɔw bɛ k'o kɛ o bɛ ka kɛ olu tigiw ye i n'a fɔ kɔrɔlen min mankan kɛra an fɛ yan u k'o jateminɛ dɛ président kuma i ka maaw fɛ premier ministre a ye kuma ka maaw fɛ maliyɛnw degunnen u tɔɔrɔlen fɛn caman bɛ yen u t'a fɛ k'a ye u ɲɛna u t'a fɛ k'a mɛn nka n'a nana kɛ jɔnsɔnna ye a jigitigɛ barika bɛ bonya dɛ aw ye baaraba min daminɛ n'a bɛ sen na fɛn o fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka fɔ a bɛɛ ka ɲi o i bɛ dɔ de kɛ dɔ bɛ ɲɛ i bolo dɔ tɛ ɲɛ i bolo nka nin waati in na mɔgɔw kumunen don cogo min amara ne ye nin de fɔ n ko fɛn o fɛn bɛ se k'i kunu kana sɔn a k'i nɛmuni daminɛ aw tɛ se ka bɔ ni mɔgɔw ye diɲɛ fan si k'aw n'olu yira anw na k'olu jama bɛ olu kɔ ko se bɛ olu ye k'u bɛ se ka fɛn fɔ k'u bɛ se ka ko kɛ ko anw ma min ye yan san 10 tɛmɛnen in na aw tɛ se ka na ni mɔgɔ si ye k'a fɔ ko o tilennen o ladiri o ye nin ye o ye nin ye o bɛ se ka nin kɛ kuma tɛ denmisɛnnin kunda mali yɛrɛ denmisɛnnin officiel bɛ baara de kɛ yan n k'a bɛ dulo dɔ de la association des jeunes dulonnen don mun na gouvernement tɛ yan parti politique dulonnen don mun na gouvernement tɛ yan association n'a ONG n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ balo mun na gouvernement tɛ wa o gouvernement n'o ko k'a bɛ tilennenya sira ta ka bɛɛ minɛ o b'an ka maa fisaya ni maa ye o maa man ka sɔrɔ o gouvernement kɔnɔ o ka maaw ta ko olu y'an ka mɔgɔ tɔw sanfɛ kuma tɛ a bɛ denmisɛnnin kunda de ka caya denmisɛnnin minnu yɛrɛ dama kun karilen don ɲɔgɔn na yan ni dɔw sera ka na to yɛlɛma ka don jamana kɔnɔ aw ka tila ka na aw dɔw ka tila ka taa tugu olu kɔ tuguni tiɲɛ na o k'a lajɛ a tɛ bɛn maa si ma a kun man di n ye k'an da don a la mɛ n fɛ mɔgɔw fana ka ca maa caman sigilen don b'an lamɛn u b'a fɔ nin cɛ in tɛ ka kuma nin na mun de bɛ yen a mara ɲɛmaa minnu b'a baara la u k'a dabila ne ye e fa neni k'e ba neni ne ka tila ka taa sigi aw ka so e fa kɛrɛfɛ i b'a fɔ k'i fa sen b'a la ne ye lajaba k'e dɔgɔya ne ka tila ka taa tuguni e ka so ne e den bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ ko non e den tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ko dɔw bɛ yen ja dɔw bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen minnu bɛ ɲɛmaaya la u k'u yɛrɛ minɛ a la n'o tɛ i b'a dɔn ko foyi man jugu jamana in kɔnɔna na ni hakɛ tɛ ne bɛ tilen ka nin kuma in de fɔ i ye ko dilan cogo o cogo i hakili to la ko hakɛ bɛ yen se b'i ye bi i bɛ se ka ko dɔ kɛ i bɛ se ka mɔgɔ dɔw kisi ko dɔ ma mɛ n'i tɛ yen don o don u b'u wele kiiri la dɛ fɛn o fɛn ni maanifin b'a kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na k'e ni ala cɛ tilennenya i ka taa n'o sira ye bi bɛɛ sini bɛɛ parce que an ɲɛ bɛ min na a bɛ k'an siran waati dɔ la ja dɔ bɔra yan ko député dɔ k'u ye ko dɔw kɛ o ɲɔgɔnnaw kelenw o bɛ ka bɔ tuguni ko an ka fanga masunamɔgɔw bɛ k'o baara kɛ u k'a dabila président ka kum'u fɛ premier ministre ka kum'u fɛ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba minnu bɛ yen n'u bɛ ninnu conseil u ka kum'u fɛ u kana na mɔgɔw ka jamana se ko ma k'a sɔrɔ a bɛ baara min bɛ ka kɛ bi ala b'a dɔn a kira b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna taa ɲɛfɛ
ma damadɔnu kama jamana kana na taa tiɲɛ fɛn caman bɛ yen bi an bɛ se k'olu faamu musa mara ninnu bɛ bɔ ka kuma mun b'u ŋaniya la u b'o de fɔ o ka ɲi ne yɛrɛ bɛ sɔn o ma parce que maa i bɛ fɛn min fɔ o de b'i kɔnɔ pulɔ ninnu bɛɛ bɛ kuma maaw bɛ ka bilasirali o fana y'olu ka bilasirali de ye hali n'a man di mɔgɔ ye o ye baara kɛ cogo di nka mɔgɔ ka ye mun b'aw yɛrɛ fɛ fɛn min man di maliyɛnw ye olu k'o kɛ aw tɛ kuma o la a ye sabali koyi a ye sabali jamana in ka bon o ma dɛ amara an bɛ nin fɔ ka tila k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ premier ministre ye ka tila k'a fɔ mali maa fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ ka baara la u k'u ka baara kɛ n bɛ tilen ka nin de fɔ yan maa ɲuman baden de bɛ jamana in kɔnɔ mun dalen don so wa bɛɛ ka min bila i kunna fana amara mɔgɔ bɛ ka nin bɛɛ lajɛ ala anw minnu bɛ kuma don o don mɔgɔw sigilen don k'an bɛɛ lamɛn o tɛ foyi fɔ fɔlɔ u bɛɛ ka bɛɛ de i bɛ fɛn o fɛn i bɛ k'a kɛ kɛnɛ kan i bɛ k'a kɛ dugu la bɛɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la mɔgɔw tɛ kuma de mali bamakɔ y'o de mɔgɔw tɛ fɛn de f'i ye u b'i to yen mɛ don min na n'a nana kɛ ko u b'a fɔ ko karisa kana ɲinɛ dɛ i ye nin fɔ nin don in i ye nin kɛ nin don in nin waleya in kɛra nin don in kuma tɛ jamana min kɔnɔ an bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn kan hali ni ye conférence réunion kɛ kuluba ka datugu ka bɔ k'a sɔgɔ ka fɛn bɛɛ kɛ n'a tilara an b'a sɔrɔ kɛnɛma yan donc mɔgɔw ka sabali i fɔra mɔgɔ kɔ mɔgɔw bɛ f'i kɔ i nana ka ta ka bila baara la baara kɛ n'i tilar'o la n'i garisigɛ min ala b'o d'i ma mais ka bɛɛ sɔnkun ta k'a da i kun mɔgɔ tɛ se ka lafiya n'i k'i b'i hakilila tigɛ don o don i bɛ fɛn dɔ ye i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu sɔnna nin ma cogo di nin sera ka kɛ cogo di jamana ɲɛmaaw anw kɔni ka sɔgɔmada in na an bɛ nin fɔ aw ye nin ye aw yɛrɛ nin ye asimi yɛrɛ ka cadeau ye amara nin ye asimi ka cadeau de ye bi sɔgɔmada in na n bɛ nin cadeau de ale asimi yɛrɛ ma a k'a lajɛ a n'a ka premier ministre n'u ka cadeau ye sɔgɔmada in na an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen komi alamisa o alamisa an bɛ kuma di maaw ma nka ko mun bɛ sen na o kama an bɔra ka bilasirali dɔ kɛ ka cadeau di président ni premier ministre ma sisan an ka bi maa o maa sɔgɔmada in na maa kuma bɛ maa min bolo an bɛ taa jeni jenikaw fɛ yen dugu dɔw bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko degun bɛ u kan degun mun bɛ u kan min ye cɛkɔrɔba dɔ ye ale bɛ bɔ jeni dugu dɔ la a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tarawele Kasim. Eresira sumugɔw bɛɛ di baasi tɛ yen baara da don arajo la mɔgɔw bɛɛ n'i ka baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ kɔni baasi t'aw la ala kana baasi k'a la ala ka juma wɛrɛ yira an na ya rabi ala k'a yira an na ala k'a kɛ an ka sini fɛnɛ ye ala k'a hamina ko bɛɛ nɔgɔya ala ka jamana Kasim b'a fɛ ka kunnafoni dɔ de d'i ma i ka kɛ sababu ye ka a lase an ka ɲɛmɔgɔw ma lakana ko kan sɛbɛ adamaden bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ n'i ka lamɛnyɔrɔ an bɛ lamɛn su ni tile an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛ da n'aw ma Kasimu taabolo dɔ bɛ jamana in kɔnɔ fɔ ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ ko mɔgɔw la u ka kunnafoniw u k'a ta ba la Kasimu fɛn o fɛn bɛ fɔ k'a fɔ jamanaden bɛɛ kan ka kɛ jamana lakanabaa de o ye tiɲɛ de ye mais bɛɛ n'i ka lakana cogoya de don bɛɛ n'i ka lakana fɛɛrɛ de don anw minnu ye dugumamɔgɔ ye n'an ye jamanadenw ye n'anw tɛ tenitigiw ye anw k'an ka kunnafoni sanima n ta k'a di an ka ɲɛmɔgɔw ma k'u bilasira a wagati da n'a kɛ wagati Kasimu a ka ca n'an y'a fɔ an tɛ lamɛn de dɛ an tɛ lamɛn i b'a fɔ siɲɛ 100 i bɛ min wele u b'a fɔ an bɛna lase an bɛ t'o nɔ na an bɛ t'o nɔ na gɛlɛya bɛ caya ka taa Kasimu bɛna misali min d'i ma i m'a ye sigida kɔnɔnaw na fɛn o fɛn bɛ don bɛnkan kɔnɔ ka fara jadisiw kan u bɛɛ dɛsɛra de o y'a sɔrɔ u y'u ka ɲɛmɔgɔw wele sigida kɔnɔ ka dɛsɛ a ka nɔgɔ f'a bɛ taa gɛlɛya fo bɛ taa dɛsɛ olu bɛ fara u kan n'u farala u kan a kɔlɔlɔ ye min ye i b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ sigida minnu ye marifaw san k'u yɛrɛ lakana
jadisiw b'a fɔ o marifaw bɛɛ ka taa ka d'u ma u bɛ taa d'u ma u bɛ tila ka ramani bila u kan ka u ɲɛni u b'o nafolo fana d'u ma u bɛ tila tun u b'a fɔ san minɛ yɛlɛma u ka jaga d'u ma u b'o fana di u bɛ tila ka bɛn a kan olu jadisiw ka kunnafoni aw tɛ kɛ o dibaga ye to jamana ɲɛmɔgɔw ma donc u y'aw faralen ye u kan de n'o kɛra dugu kelen na o kɛra région kelen na o kɛra sarikiri kelen na faamaw b'a kalama n'o dugu minnu donna bɛnkan kɔnɔ faamaw b'u ka minɛnw cɛ ka bɔ yen Kasimu n'o bɛ senna ka taa jamana in fan bɛna to yen wa ni fiɲɛba de bɛ an ka jamana in na ni ɲɛmɔgɔw t'a la k'a ko in kɔlɔsi sɛbɛn anw minnu bɛ dugu ma an ɲɛ b'a la an ye kulekan caman kɛ an ka duguw kɔnɔ ni an ka sigidaw lajɛ duguw bɛ don ni don o don n'u bɛ don don o don olu tɛ kunnafoni di tun aw ma aw dun di yɔrɔ bɛɛ ni kunnafoni minnu dira o tɛ don ba la jamana in bɛ ka kɛ o de a bɛ koron ka taa de kun an bɛ dugawu de kɛ ala k'an tulo kɛ a mɛn tulo ye ala ka jamana in ala k'a kanda ala k'a basigi yarabi gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ an b'an kalifa ala la yarabi ala k'a ban pewu yarabi ala k'a ban pewu an ka ɲɔgɔn lamɛn u ka segin kɔ u ka ne fɛɛrɛw u k'a ta k'a fara u bolo dara k'u sinsin fana sigida fɛn o fɛn donna bɛnkan kɔnɔ a bɛɛ ka bɔ fɛɛrɛ min b'a to bɛnkan ko in bɛ dabila fo de ka bila segin n'o ma dabila u tɛ se dɛ n'o ma dabila u bɛ mɛn tan parce que aw ye min fɔ sisan ala k'an kisi a ma gɛlɛya min kɛra bamakɔ bɛɛ girinna wa ni ɲɔgɔnna caman de bɛ kɛ sigidaw kɔnɔ ka dugu kuturuw ci ka mɔgɔw minɛ k'u kantigɛ dugu kɔnɔ dugu mɔgɔw bɛ ja wuli k'u bagabaga faamaw b'u ka minɛnw cɛ k'o to yen a bɛ laban wa a tɛ laban dɛ o la jamana in bɛ koron ka taa a bɛ koron ka taa a bɛ koron ka taa o sigida mɔgɔw bɛ tila ka fara u kan ka k'u dɔ ye Allahu akbar ya rabbi ala k'an dɛmɛ ya rabbi ala k'an dɛmɛ vraiment vocal jɛna n b'i fo k'i waleɲuman dɔn i to b'a kan sali ala rasuli salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ayiwa an b'a fɔ sa ko walaikum assalam sabula nin waati na min ye an balimakɛ ye ale ka dusumakasa o de ye nin ye ka kɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye bi min ye jene mara la ale hakilina o de ye nin ye sabula u y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna olu ka yɔrɔ kɔnɔna tiɲɛ yɛrɛ la da bɛ u ye suna tɛ u ye nin waati ninnu na Amara Pankuru ani sɔrɔdasi minɛnw o kiiri a kun daminɛna a tile 11 kun ye kunungo ye baaraw jɔra k'a sababu kɛ mun ye min ye sɛbɛn jɔnjɔn nominali yɛrɛ ale ni nominali sɛbɛn min ye taara ka ɲɛsin maaw ma min ye laɲini ye ale ma sabati kuru maaw n'o ye ali parti civil maaw ye procureur n'a ka maaw olu bɛɛ lajɛlen ma wasa ko fo maaw kana de sa Amara maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka na ni daluya ye daluya min b'a yira k'a fɔ ko wari musaka ninnu bɔra a taara fan min a dira maa min ma n'o tɛ maa lamɛnna tile 11 in kɔnɔna na ma wari ye n tɛ wari ta fan dɔ bɛɛ lajɛlen ko ten minnu y'a ye olu k'olu ma yamaruya di min ye yamaruya di o ko ka na ni sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko ale bolonɔ bɛ o la ntɛnɛn kɔ sɔrɔdɔnbagaw n'o ye avocat de la défense ye olu ko kabini nin ko in daminɛ olu y'a fɔ ko kabi alama hinɛna Sumaworo Bube Mayiga la ko fatura ko kiiri in kun kan ka bila koyi ko sabula ko sɛbɛn foyi tɛ maa si bolo min bɛ se ka danganiya k'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɛra sisan mun kɛra tuguni ko Umaru Tatamli premier ministre kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka tile la ka taa se min ye Musa Mara ma ani Madani Ture ale nagakɔrɔ ministre kɛ musaka ko la an ka jamana kɔnɔ ko k'olu wele o la sa kiiri bɛ daminɛ yɔrɔ min n'aw b'a fɔ ma nanzarakan na ko instruction lamɛnnikɛyɔrɔ k'olu ka segin ka taa ye olu na lamɛn fɔlɔ ka tila ka labɛn kɛ kiiri kura o dɔgɔ bɛ da cogo min na Amara wulada in na an na tila ka segin nin ko in kan yaasa maaw bɛ se ka a kɔnɔnabaw dɔn cogo min sisan sanji ko an bɛna ale la koyi san e ko n'an tora tan an ka sango a ko tɔ a ma bɔ sango la sa wa ji in tɛ k'an laɲini yɛrɛ sa wa sabula Bamako fan 14 Mali yɛrɛ min ye Nsebalakaw fɛ ye Amara milimɛtiri 200 n'a kunkanfɛn
olu ta tɛmɛn'u ka Kucala mara la san min bɛna Gawo ani Tɔnbɔkutu san yɛrɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen o de jiginna olu fɛ yen koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamako y'an yɛrɛ octobre kalo tile 8 san ye tiɲɛni kɛ kin caman bɛ yen olu kɔni siraw bɛɛ lajɛlen halakira goudron yɛrɛ tɛ yɔrɔ minnu na olu tɔw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna pont dɔw bɛ yen olu ji olu kun tunu woyanko maa minnu kun kan ka taa Sibi minnu kan ka taa Wɛnzɛna tɔw bɛɛ lajɛlen na e ko olu fo nɛgɛ kanɲɛ 1 n'o ye 1h du matin ji kɛlen ka suma tuma min na o y'a sɔrɔ sapeur pompier ni wolomasiri tabaw kɔni nana sa ka na baara boloda yaasa nin yɔrɔ ninnu bɛ se ka larawuli cogo min o hukumu kelen kɔnɔna na Mali météo ko Amara bi sɔgɔmada n'a ka bataki la ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la dɛ ko ni a b'a ɲɛna ko sanko banna wa ko sanba k'o dulonnen don sanfɛ ka kɛɲɛ ni Tumutu mara ye Gawo Duanzan Tawudeni Moti ani Sikaso k'olu k'u sigi ni san ye dɛ ko san kɔni tɔ k'a bɛ suru olu fɛ nin don nata ninnu na min ye bi ye sa ko bi tile kɔnɔna na dugu minnu bɛ san n'olu kan k'u kɔlɔsi kosɛbɛ sabula a ko tɔ kɛra san yɛrɛ de bɛ jigin ka tiɲɛni kɛ o ye Segu ye Nara Nyoro Kulukoro Kita San Joyila Sikaso ani Kayi ni Banyangra ni Bamako ko n'a lamini u k'a fɔ Mali yɛrɛ bɛɛ sa kɛ o ma nɔgɔn wa k'an k'an hakili to an yɛrɛ la ko ji minnu bɛ jigin k'a ji ka ca a barika ka bon maaw ka denmisɛnninw kɔlɔsi kɛnɛmanaw la ne maa fana bɛ ji sigi da la i bɛ kɔda la i bɛ yɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ ji ma si ma i ka wuli sabula mun bɛna ale o fanga ka bon ni kɔrɔlen ye wa sanji Amara météo yɛrɛ y'an siran ko a taara k'olu yɛrɛ dɔnko dan u ko ten météo mɔgɔw ko ten k'a taara k'olu dɔnko dan ça a dépassé nos attentes yɔrɔ kɔni kɔrɔ an k'an labɛn komi aw ka so bɛ kuluju la ne y'a mɛn ko sa donna ye fana fisɔ ne kɔni kun tɛ fɛ san ka don grand frère kan nka e kɔni ni san sera ka taa ne e yanni a ko ka ɲɛma jɔ o bɛ diya ne ye dɛ e bɛ ne ni ka cogo min ni san sera ka prof yɛrɛ b'a fɔ wa ko san ka taa ne e yɛrɛ ko yɛrɛ de ka ɲi donc an b'a fɔ an lamɛnbaaw ye ko nin ye san cogoya de kun ye Bamako bi san min ni a ko kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyalen don kosɛbɛ n'an bɔra yen wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko ko k'a da maaw tulo kan ko min ye Bamajɔlen juguya wale kɛbaaw ye nin kalo ye tile 8 u kun taar'u fari filɛ tuguni an ka jamana kɔnɔna na Tumutu marabolo la min ye wolomasiri tabaw ye ko ta tuguru la ye koyi min ye u ka minɛnw ye u bɛɛ lajɛlen darakir'u la dɔw fana kun taara bɛrikaw fɛ yen ka t'u fasa fili n'o o ye secteur 3 kɔnɔna ye yen fana wolomasiri tabaw sera ka wuli ka jɔ kɛ maramafan mun b'u bolo n'u b'a fɔ ma sa ko 12-7 ale n'u ka mortier 60 mètres ninnu k'u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ u la o nɔgɔnin kelen de kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa min bɛ commandant secteur 3 ale n'a ka cɛdenw olu taara bɛrikaw fɛ yen bɛɛri ka taa lajɛ sa walejugu in kɛlen kɔfɛ baara min sera ka kɛ a yirala k'a fɔ sa ko jetia min bɛ bɛɛri kan kɔnɔ n'o a bɛ fɔ ma ko ngɔsɔ jetia scorpion k'o de bɛ bɛɛri kan kɔnɔna na yen nin kalo in tile 6 ko olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Bamajɔlen juguya wale kɛbaaw ma o de hukumu kɔnɔna sa commandant secteur 3 n'o o ye Maliko opération Maliko ye colonel Seydou Bassirou Ɲagandu ale yɛrɛ taara kɛnɛ ka bɛrikaw fɛ ka t'i ɲɛ da a ka cɛdenw kan kɛnɛ ka ye sa a kɔni taara ka taa min ye maa minnu joginna ka taa dugawudon kɛ olu ye a tilalen kɔ o la sa min ye sɔrɔdasi labɛnniw ni sɔrɔdasi kunbɛnniw bɛɛ lajɛlen bannen tuma min na jetia scorpion maaw a taara olu ka bolofaraw lajɛ bolofara minnu n'olu kɛlen don ka bɛri k'an minɛ nin waati in na u ye ɲɛfɔli k'a ye k'a ma mon colonel anw sigilen tuma min n'an bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen larawuli an y'an ka cɛdenw tilan sabula min ye anw ta ye waati ni waati an b'an vale yaasa ka se ka baara kɛ cogo ni maaw kunbɛn cogo min ko an y'an to de la sa an ɲɛ bɛ dɔw kɔni na u natɔ don ka bɔ kungokolo fandanbanda kɔnɔ an ye tir de sommation kɛ an ɲɛna ko maa hakilimaw don k'u n'u jɔ u nanen don ci la k'u y'u kunda an ka kan kan an y'a dɔw la sa k'a fɔ ko min ye kamikaze k'olu don anw fana ye mugu c'u la gudun u ka mobiliw k'olu yɛrɛkɛ ko kɔni dɔ kɔlɔlɔ o taara don an yɛrɛ ka kan kɔnɔna na o ye degun se an ka maa dɔw ma
Scorpion maaw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye 5 don fiɲɛ na nin ko in nɔfɛ k'olu m'olu to yen dɛ u taar'olu fana nɔfɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la minɛn mun b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Zetia Scorpion maaw u ko ko min ye ninjuguya wale ni bamaja wale kɛbaaw ye minnu nana bi olu kan k'a bɛ maa 50 bɔ maa 50 in fana olu ye u ni dugudenw bɔ min ye PM 3 ye chargeur garni ka taa fara moto caman baden kan ko min ye maa ninnu k'u taara u sara k'u to de u sara k'a to o la sa sɔrɔdasiw u ko ko u ka mɔbili 2 tun bɛ yen u y'olu jeni o de kɔfɛ sa min ye kan ye larawulili mun kan ka kɛ u y'o kɛ an ka sɔrɔdasiw fan fɛ Amara maa 6 olu jogina nka jogini o ma bonya kosɛbɛ sabula u ka mɔbili kamikaze 2 in u tun b'a fɛ ka don n'o de ye kan kɔnɔ ka kan yɛrɛ contrôle ta e kɔni b'a dɔn n'i donna ni kamikaze kɔni n'o explosera kɔni o ye tiɲɛni nka min ye Zetia Scorpion ye olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u kunbɛn yan'u ka don kan kɔnɔna na o la sa chef d'état-major ale ka ciden min tun bɛ yen n'o ye Ɲagandu ye Seydou Basiru Ɲagandu a ko ko maa minnu taara nin bingali in kɛ dɛ bɛɛ kan bingali in kɛ k'u bɔra Lerneb Gargando k'u kunda min ye bɛɛ kan kan olu bɛ k'u nɔnsi taama tuma min o y'a sɔrɔ anw ka sɔrɔdasiw ɲɛ b'olu la depuis hi Pankuru n'o ye Albatros ye ale y'i wasa don dɔ la Scorpion maaw dugumana la olu ye baara kɛ o de senfɛ sa u ka cɛden dɔ bɛ yen min yɛrɛ ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka wulikajɔ in bɛɛ sigi sen kan n'o ye Aliza Ulu Yeya ye u ye ale fana n'a ka maa 5 ɲɔgɔnna u y'olu bɔ baara la opération Maliko a ɲɛma a nisɔndiyalenba de segira ka bɔ bɛrikaw fɛ yen a y'a ɲini cɛdenw fɛ sa k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la baara min ni jamana kɛlen don k'a kalifaw la u k'u cɛ sira fɛ su ani tile k'u k'u hakili to u yɛrɛ la i b'a dɔn min bɛ Scorpion mɔgɔw fɛ yan tant que i ma replier ka na bɛr i ka téléphone t'a ye fɛn fɛn bɛ bɛr téléphone kelen araki a banna anw da ɲɔgɔn na tɛ yen dɛ an ka fɛn dɔgɔ di tigituma wa jumɛn ne olu t'o la dɛ u t'o la u tɛ WhatsApp la u tɛ message ci u tɛ photo ta olu kɔni araki message kan a bɛ mɔgɔ fɛnw i ɲɛ bɛ téléphone na wala a bɛ mɔgɔ hakili ta i y'i sigi a kunna dɔrɔn u bɛ n'i susu i ɲinɛnkolobaatɔ ko nin baara bɛɛ lajɛlen bannen dugudenw u nisɔndiyara min ye bɛrikaw ye u ye armée fo a ka nin wulikajɔ ni cɛsiri na wa i b'a dɔn min diyara olu ye k'u ye olu ni jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na u ko ko tiɲɛ yɛrɛ la olu yɛrɛ tun jɔrɔlen sisan olu fana tɛna foyi dogo armée la tuguni sabula u ye ɲuman ni juguman dɔnni min kɛ ka bɔ ɲɔgɔn na o diyara olu ye bɛrikaw olu fɛ yen an bɛ segin ka na Bamako nka halisa ni sɔrɔdasiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Amara min ye clés ye yɔrɔ dɔw jɔra Allemagne fɛ Allemagne ka ambassadeur n'o ye Jetri Paul ye ale kɔni taara ka taa clé di sa clé min n'o o ye génie ale ka compagnie min bɛ yen n'o ye génie militaire ka compagnie ye ka tɔ clé dɔ di olu ma ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye inspecteur général des armées n'o o ye général de brigade Brema Jabate ye waliya in bɛɛ lajɛlen kɛra Bamako Senu min ye compagnie ye sa a yɛrɛ sigiyɔrɔ kura in bɛnnen don Senu ma minɛn minnu bɛ nin kɔnɔna na sa a n'a a maɲɔgɔnlanw bɛɛ lajɛlen a n'a so nin bɛɛ lajɛlen jɔra sa ko min ye 345e bataillon compagnie o de ka taa sigi yen yɔrɔ in na ye projet in Amara k'a daminɛna kabini san 2019 a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra Allemagne jamana kun sefa wari miliyari 2 ani miliyɔn 700 n'a kunkanfɛn Allemagne y'o o de don so kura in na so in ko k'a di an ma dayɔrɔ b'a kɔnɔ kalankɛyɔrɔ b'a kɔnɔ magasinw b'a kɔnɔ minɛnbilayɔrɔ ni fɛnw sɔrɔdasi minɛnw bilayɔrɔ ɲɛnamaba k'o fana b'a kɔnɔna na min ye inspecteur général des armées o ye général de brigade Brema Jabate ye a ka kuma kɔnɔna na a ye bonyamasegin kɛ Allemagne ye koyi ko Allemagne kɔni ye Mali danamaba ye sabula Mali ni Allemagne bila ko tɛ k'a bɛ Allemagnekaw fo u ka nin bolodiɲɔgɔnma in na bolodiɲɔgɔnma min ni o ye bolodiɲɔgɔnma kɔnɔnajɛya ye ko wa ko nin ma bali ale la koyi kabini Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Allemagne de ye jamana fɔlɔ ye min ko a ye Mali ka hɔrɔnya lakodɔnya a fɛ o la sa ko a ka foli ni tanuni bɛ Allemagne jamana ye u ye nin wulikajɔ minnu kɛ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye u bɔra fana ka oluba dɔ jɔ ka di an ka maaw ma yaasa cogo min na u bɛ se ka baara kɛ Allemagne lasigiden b'an fɛ yan n'o ye Jetri Paul ye ale ko nin minɛn minnu filɛ nin ye ko nin bɛna dɔ fara armée a ka wulikajɔ n'a ka se kan n'a ka baara kɛcogo ɲuman
maliyɛnw ka lafiya san nataw kɔnɔna na ko ana se ka o kɛ ambassadeur y'a yira fana k'a fɔ ko Mali k'a bɛ se k'i jigira Allemagne kan koyi ko sabula ko min ye dɛmɛbaga jɔnjɔ ko ye Allemagne ye ko nka min yɛrɛ ka d'ale ye maliyɛnw yɛrɛ bɛ Allemagne filɛ cogo min u bɛ Allemagne tɔbɔtɔ cogo min maa minnu bɛna ka b'olu ka jamana kɔnɔ olu yɛrɛ bɛrɛbɛrɛlen don cogo min na maliyɛnw fɛ ani bonya min b'u ni ɲɔgɔn Amara yɛrɛ bɛ Allemagne de supporter ni bɔlɔntan bɛ yen Mannschaft la National Mannschaft Bundesliga a ka équipe ye Bayern Dominique ye a Allemagne bɔlɔn ka di cɛ ye donc Allemagne ambassadeur Amara a ye nin bɛɛ de fɔ koyi a ko k'olu b'a dɔn olu ka jamanadenw mana na yan u lafiyalen don wa min ye Malidenw ye u b'a dɔn k'a fɔ k'u b'u minɛ ka ɲɛ a ko ko bolodiɲɔgɔnma min filɛ nin ye ko fo ka to senna ko don nataw la fana ko min ye Allemagne ye a na dɛmɛ wɛrɛ kɛ u tilalen kumaw la tuma min na sa yɔrɔ yɛrɛ u taara lajɛ u ka maa min bɛ yen n'o ye adjudant chef Daniel Hofer ye ale min ye conseil technique militaire Allemagne ka ambassade la yan ale ni lasigiden ka taa fara min ye maa tɔw kan sa ani anw yɛrɛ an ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yaala sa ka sɔrɔ ka yɔrɔw lajɛ k'a fɔ sa ko minɛcogo ɲuman k'an ka o da yɔrɔ in kan Amara kunnafoni kun fɔlɔ an b'o jɔ yan an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Ayiwa Amara n'an bɔra base la Senu n'o ye wolomasiri tabaw ka yɔrɔ ye an b'an kunda Kuluba faama sigiyɔrɔ kan kunungo minisiriw ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ kɛ n'a bɛ f'a ma ko conseil des ministres ale kɛra laada timɛna minisiri caman kun taalen don mission na ani premier ministre yɛrɛ kun taa bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ furakɛli la ka taa fara je le répète n'a ka maaw kan u bɛɛ lajɛlen segira ka na nin conseil des ministres in kɛnɛ kan jama Yakuba ale kun don Asimi kɛrɛfɛ min ye jamanakuntigi ye baaraw taabolo la sa u kɔni y'a lajɛ sa baara minnu bɛ yen o ye ka sɛbɛnw lajɛ sɛbɛn minnu bɛna se ka kɛ sɛbɛndenw ye ka baara kɛ n'u ye ka jɔyɔrɔ di maaw ma minisiriw yɛrɛ kan ka baara min kɛ ani baara min bolo dalen don u bolo ka kɛ ni ko n'a kɛcogo ye minisiri Sanu ale ko sa ko salongo ko min ye san musaka ye o wari minnu dunna o kɔnɔna na wari minnu bɛ yen ni majɛ yer'o la wari minnu bɛ yen ni maga ma se ka kɛ olu la ale y'o kuma dantigɛ a ko ko a bɛ nin kɛ ko sabula min ye trésor ye ale kan k'a lajɛ a ka tableau la musaka mun fɔra musaka mun donna wari minnu bɛ yen ni olu ma se ka ta walima minnu ni majɛ bɛ u la ka nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ salongo musaka la yan'u ka taa n'a ye CNT la sabula a ko min ye nin baara in ye k'a bɛna n'a to CNT yɛrɛ ale k'a lajɛ u nana sariya min ta u fɛ k'a fɔ ko jamana musaka ye o ye majɛ ni fɛn minnu bɛ a la o ye nin ye min ye budget in ye sa n'o ye 2023 loi de finances ye Amara ale yɛrɛ kɔni musaka bɛɛ lajɛlen tun bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ sa fo min ye sefa wari e ko 200,000 tɛ ya 200,000 ani kɔ a tun bɛ o de la nka nin waati miliyari 200,000 ani kɔ musaka in tun bɛ o de la nka nin waati in na u sera ka mun sɔrɔ 200,000 ni 300 de kun don nka min sera ka sɔrɔ o ye 200,000 ani 212 ye o musaka dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ sa 100 sirada la a bɛ n'a fɔ 94 buruburu 46 o de kɔni sera ka sɔrɔ u ka laɲiniw na n'o ye sɔrɔ yɛrɛ kun ye nka min ye budget yɛrɛ ye a bakuruba bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o kun ye 300 ani kunkanfɛn ye ko n'i y'o ta k'o jateminɛ sa ani minnu sɔrɔla o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ sa 100 sirada la 89 na majɛ kɔni ko o yera a ko la kosɛbɛ a ko ni nin ma fɛsɛfɛsɛ ta minisiriw ɲɛna yan'a ka taa CNT la a ko bɛ gɛlɛya a ko wo misɛn tɔw sa ale na se n'o ye min ye CNT la ka taa yirula salongo a ye min yamaruya an sera ka min dun an ma se ka min sɔrɔ o de filɛ nin ye Sanu a y'o dantigɛ yan'a ka taa n'a ye CNT la minisiri min bɛ dugujukɔrɔ nafaw kunna an ka jamana kɔnɔ a kɔnɔ y'a yira sa ko ka sariya ta sariya min b'a to bi permis min bɛ yen n'o ye sanubɔ permis ye n'o tun dira stajulakaw ma ko permis kun dira société min ma sa o ye société de recherche d'exploitation aurifère ye ko k'a transférer ka na société exploitation mine d'or de Sadiola la ko min ye permis ye Amara i b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ye falen caman kɛ
fɔlɔfɔlɔ permis min tun bɛ o tun ye min sigira sen kan utukalo tile fɔlɔ san 1994 o de tun y'a to san min ye société in ye ale kɔni tun ye permis sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ san 30 de tun dira a ma ko a ka baara kɛ wa o san 30 ko kun forila utukalo tile fɔlɔ san 2024 o kɔrɔ sa ni o kun forila anw dun fana ye sanu sariya kɔrɔ ta an ka jamana kɔnɔ yaasa k'a lajɛ musaka minnu bɛ yen an yɛrɛ ka hakɛw ye min ye k'olu don bɛrɛ la ko o waati in kɔnɔna na sa min ye société min ye n'o o ye mine d'or de Sadiola ye ko o kɔni o jɛra n'o olu ko kuraw ye o la sa olu bɛna baara in ta ka di olu ma décret min bɛ yen n'o talen filɛ nin ye o b'a to sa min ye société d'exploitation mine d'or de Sadiola ale ka se ka san 10 de kɛ sanu ɲini na a bɔra san 30 la yɔrɔ kɔrɔlen mun ye san 30 ye sisan san 10 de bɛ d'i ma i k'o kɛ sanu ɲini na yaasa i fana k'a lajɛ an fana bɛ se ka nafa min sɔrɔ a la an fana ka o sɔrɔ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye conseil de ministre ladɔnniya ko décret dɔ bɛ yen ko k'o sigi sen kan pipi de la nation wolomasiri tabaw olu minnu fatura kɛlɛkɛdaw la i kɛra gendarme ye o i kɛra garde ye o i kɛra policier ye o i kɛra sapeur pompier ye o olu denw ko k'olu kɛ pipi de la nation ye nin yɔrɔ in na an bɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fo ala ma hinɛ n'a la sabula ale de ye sariya in sigi k'a fɔ ko pipi de la nation ko k'u sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ hakilina ɲumanba don sɔrɔdasi minnu fatura o denw kana taa yɔli la u kana na kɛ miiri janbaw la Elhaji Laji Burama nin waati in na san 2016 a ye nin sariya in sigi koyi k'o ye pipiw ye maa minnu kun kan ka don a kɔnɔ waleya la o wagati la sa olu kun dantigɛlen nka sisan militarisation na Amara an bɛɛ b'a kɔnɔ koyi e bɛ fɔrɔ na ne bɛ fɔrɔ na donc sisan ko min ye denmisɛnnin 225 ko olu de ye pipi de la nation ye sariya kura in kɔnɔna na ka kɛ ni nin waleya waati in ye i b'a dɔn fana anw fana ka kow ka ca o an den bɛɛ t'an den ye o fo fana ka faamuya ko la dɛ ni sɛbɛn t'i la i ta man di dɛ n ko ko in Amara sɛbɛntanya man ɲi dɛ sɛbɛntanya man ɲi ko denmisɛnnin minnu filɛ nin ye n'o ye 225 in ye Amara jamana bɛna olu ta k'u ka furakɛli kɛ n'u mago bɛ fɛn minnu na k'o ɲɛnabɔ u ye k'u don kalan na kalan k'a daminɛ duguma kalan fo sanayɛlɛn kalan boursiw bɛ di dɔw ma minnu fana bɛ n'u bɛ fɛ ka bololabaaraw kɛ olu fana bɛ ta u ka se ka taa bololabaara kalanso la ka taa kalan kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minnu bɛ sanayɛlɛn kalanso kɔnɔna na olu fana na ta tuguni ka sanayɛlɛn kalanso k'o boursi di olu ma a dafalen u ka se ka kalan kɛ ko wa ko min ye pipi de la nation in ye ale bɛ président de la république yɛrɛ jabala la han ale ka nagakɔrɔfɛn don komi Laji Burama y'a sigi sen kan cogo min ala ma hinɛ a la o tɛmɛnen kɔfɛ conseil de ministre a ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministre so min bɛ an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Diop ye ale ka yamaruya kɔnɔna na ni jamana ɲɛmaaw Mali ka lasigiden min kan ka sigi ka taa nin waati in na Algérikaw fɛ yen République algérienne démocratique et populaire o ye général de brigade Mohamed Amaga Dolo ye secrétaire comptable Mali lasigidenso la Fransikaw fɛ Paris o ye Abibatu Diop ye ale inspecteur des économies ye min ye ministère min bɛ n'o bɛ kalanko hukumu kɔnɔna ministère de l'éducation directeur des centres des examens et des concours de l'éducation o ye directeur kura sɔrɔ han Zeynou Agissa Maïga ale ye école karamɔgɔ ye camancɛ kalanso la min ye directeur des ressources humaines et secteur de l'éducation o ye Bakari Bagayogo ye o fana ye karamɔgɔ ye camancɛ kalanso la ministre so min sigilen don maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna ale ye conseil technique kelen jɔyɔrɔ do o ma o ye Ablaye Zubairu Touré ye ale ye inspecteur des financiers ministre so min bɛ yen n'o bɛ sɛnɛko kunna agriculture inspecteur général de l'agriculture u y'o ta k'o di Aïssata Sissoko ma n'a bɛ Siselakaw ka sigi la ale ye ingénieur ye sɛnɛko hukumu kɔnɔna na ministre ka baaraw waleyali la sa n'u kan ka baara minnu boloda ministre so min sigilen n'o jamana yɛlɛmali ko baw kunna sa n'o ye refondation ye n'a ni calatigɛ jɛkulu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana tɔgɔ la ale y'a da conseil de ministre tulo kan k'a fɔ ko baaraba min tun b'a bolo n'o ye refondation baara ye yɛlɛmalibaw ko kɔni latigɛw kɛra jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔna na o kɛlen ka sɛbɛnw di ale ma san 2023 sɛbɛnw ko o y'a to sa o ka wuli ka jɔ kɛ
ka commencer ki baara kɛ ka taa ɲɛ yira bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ ni olu ye jamana calatigɛ jɛkuluw ye Bamakɔ kɔnɔna na yan ko u y'o kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'u taara yen fana u taara Burkina ka taa Côte d'Ivoire ka taa Gabon Guinée Niger min ye Congo démocratique ni Sénégal ye ko min ye baara wɛrɛw olu sera ka kɛ fana nka u y'olu kɛ k'u sigilen to yan n'o ye video conférence ye ka ɲɔgɔn lajɛ ja la ka kuma o kɛra lasigidenso ni consulat dɔw kɔnɔna na minnu bɛ kɔ kan i n'a fɔ Algérie Tunisie Maroc Arabie Saoudite Iran Chine France Espagne Italie Allemagne Suisse États-Unis d'Amérique ale ni Canada kɔnɔna na ko fan wɛrɛ fana fɛ min ye ministre ye a wuli ka jɔ fana kɛ san 2024 in kɔnɔna na yaasa sɛbɛn ni o ye an ka laadalakobaw ani an ka taabolo olu bɛ se ka dɔn cogo min na an ka jamana kɔnɔ ko o ɲɛfɔli ani maaw bɛ se k'o faamuya cogo min k'a y'o ɲɛfɔli baaraw fana daminɛ o hukumu kɔnɔna na sa Bamakɔkaw kɔni ta kɛra ani marabolow kɔnɔna na ko baara min na to senna ka tako filanan ye a la yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o hukumu kɔnɔna na sa ko président de la république ka laɲini kɔnɔna na n'o ye jamanakuntigi ye ko sɛbɛn in kan ka yira bɛɛ la an ka taabolo n'an ka tabiyaw ka se k'olu kɛ kalansen ye an ka kalan kɛ o hukumu kɔnɔna na o ɲɛfɔli ko bɛna kɛ calatigɛ jɛkuluw ye juillet kalo o kɛra sa kɛ juillet kalo tile 18 ka taa se utu kalo tile fɔlɔ ma san 2024 o kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan tako filanan yera ko la ministre Ika Saga kumana ko kɛra utu kalo octobre kalo tile 8 o bɛ kuncɛ octobre kalo tile 14 o bɛ kɛ Bamakɔ ya CICB ale kɔnɔna na ani kunnafonidilaw ka soba n'o ye maison de la presse ye ko nin waleya ninnu kɛ kun ye min ye maaw bɛ se cogo min na k'u hakilina di u yɛrɛ bolo falen minnu se ka sɛ an ka laadaw an ka kokɔrɔw an ka tabiyaw k'olu kɛ kalansen ye an bɛna kalan kɛ k'an sinsin min kan ka adamadenya kura sigi sen kan amara o ɲɛfɔli de don kɔmasegin kɛ kun ye min ye a bɛ se ka kɛ maa minnu ye sɛbɛn in kɛ olu ɲinɛna fɛn dɔ kɔ fɛn dɔ bɛ yen maa dɔ b'o dɔn o na se ka fara kan yaasa sɛbɛn ka larawuliya ka dilan kura ye ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen lamɛnlen kɔfɛ ka sɔrɔ k'a kɛ sɛbɛn ye amara n'an bɔra yen ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye laseli kɛ gouvernement ye ko min ye Mali ye ko an tun bɛ Nations Unies ale ka jɛrɛba kɛnɛ kan 79 tɛ wa Assemblée générale des Nations Unies min bɛ kɛ san o san ko ɲinanta in kɔni ko a kumaw kɔni kɛra k'a daminɛ sa septembre kalo tile 20 ka taa kun fori a tile 30 la ko waleyaba minnu kɛra kɛnɛ kan sa k'o ye laseli ye jamana 190 minnu bɛ Nations Unies na olu bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kelen kelen Mali yɛrɛ ko ale ye kuma ta min ye lakɔlɔsilibaw ye n'o ye observateurs ye k'olu maa 3 fana bɛ kuma ta Mali tɔgɔla sa ministre d'État ale de tun ye délégation ɲɛmaaba ye ale ni ministre des affaires étrangères ka taa fara ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ministre d'État ko ale kɔni kumana Mali tɔgɔla Nations Unies tribune na secrétaire général ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna k'o kɛra septembre kalo tile 28 san 2024 min ye Mali délégation tɔw ye sa olu fana sen yɛrɛ barosigiw caman na barosigi minnu amara minnu bɛ kɛ san o san fana min bɛ tali kɛ diɲɛ yɛrɛ taabolo la fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ olu bɛ se ka kɛ cogo min ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel Assa Bajalo ye ale fana sen yɛrɛ barosigiw la koyi barosigiw min bɛ tali kɛ kɛnɛya ko ta fanfɛlaw la ale ni diɲɛ yɛrɛ bibilama in a ko bɛ se ka yɛlɛma cogo min na maaw ka ŋunanfan sɔrɔ min ye Diop ye a ka laseli la a ko ministrew k'u ma dan o ma koyi ko jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u n'olu fana ye ɲɔgɔn ye ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan fana min ye Mali délégation ye maliyɛn minnu bɛ New York kaw fɛ yen u y'olu ye ɲɔgɔn ye nka ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi AES sigilen don Burkina Niger ni Mali olu bɛɛ lajɛlen fana jamanaden minnu bɛ États-Unis kaw fɛ yen u n'olu fana bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye yaasa ka se ka hakilila falen kɛ baaraba minnu kan ka kɛ AES kɔnɔna na kɔkanna maaw olu semina na don a la cogo min na amara Diop ye nin bɛɛ lajɛlen dantigɛ ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna conseil des ministres kɛnɛ kan ale ye conseil ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ sa k'an ka taabolo maanifinya kalan kɛli n'o kalanso sigilen don ale bolo k'o tako filanan baaraw bɛna kɛ a bɛ fɔ min ma sa ko à l'école de la citoyenneté amara k'o baara in o bɛna kɛ sa yaasa ka se ka adamadenya an ka jamana taabolo miirinaba min bɛ yen n'o ye fasoden ɲuman ani faso kanuni ye ka kɛ fasoden ɲuman yɛrɛ ye ka faso k'a lafasa fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la kosɛbɛ ko o kɔni waleya in kɛkun ye o ye sifin minnu bɛna na nin baara in kɛ sa olu kɔni bɛna kalansen kɛ kalansen min bɛ tali kɛ i yɛrɛ k'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ min ye maanifinya taabolo adamadenya ko bɛ kɛ cogo min na
bɛn ni kelenya sinsinni cɛfɔ ni kan bɛɛ an bɛ se ka sigi cogo min na ka bɛn sigi la cogo min na fɛn minnu bɛ yen ni an ka maakɔrɔw tun y'olu k'an taabolo ye o kalan de bɛna na k'o kunna kalan in bɛ daminɛ sa min ye novembre kalo tile fɔlɔ amara ka taa kuncɛ tile 15 la pionnew tɔgɔla so min bɛ n'a fɔ ma ko palais des pionniers a bɛ kɛ o kɔnɔna na denmisɛnnin 200 o de bɛna ka bɔ mali marabolo bɛɛ lajɛlen na ka fara bamakɔkaw kan yan olu maa 200 u na nin tile 15 baara in ale kɛ ministre min bɛ yen n'o o bɛ baara ni baara dege k'o kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ mun sigira sen kan yaasa kalan ni baara dege bɛ se ka kɛ sifinw kunna cogo min na kuma tɛ minnu bɛ togodaw la ko o baaraw daminɛna a ko min ye baara in kun fɔlɔ ye k'o bɛna n'a to denmisɛnninw yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ bolo don baara la baara degew la ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ ta yaasa ka se ka kɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na wanew ye a ko min ye denmisɛnnin 600 o de bɛna na ta sa togodaw la min ye u si o kan ka daminɛ san 15 ka taa se san 40 ɲɔgɔnna ma kalan na kɛw kunna min ye minɛnw ye o na d'u ma u ka se k'u sigi u yɛrɛ tɔgɔ la ka se ka baara kɛ yaasa u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ ka tɔgɔla baara kɛ cakɛdaw k'olu sigi ko min ye wari musaka min bɛ don na amara miliyari 59 ko o de kɔni bɛ don a la kalansen a kan ka kɛ san 7 kɔnɔna na san 2023 ka taa se san 30 ma san 2030 ma sa ko kɔni ko o de bɛna a bɛna sigi o de hukumu kɔnɔna na baaraw kɔni kurumo karili ko kɛra ka ban février kalo tile 21 tɛmɛnen ko a kɛra o hukumu kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ ni dabali ye sa a sigilen no sen kan nin waati in na yaasa min ye a ka se ka lara wuli joona baara ninnu ka se ka daminɛ ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'ale bɛ jagoko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ k'u tun bɛ Guinée Bissau kaw fɛ yen septembre kalo tile 26 k'u taara ye UEMOA ale ka lajɛ la UEMOA ka lajɛ in kɔni sa a ye kimɛli kɛ musakako bɛ cogo di sɔrɔko bɛ cogo di min ye UEMOA jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na galabu jumɛn b'u la nin waati in na a y'a jira sa k'a fɔ ko yɛlɛma caman kɔni donna la sa amara tubabukan gɛlɛn dɔ filɛ nin ye taux d'inflation ko kɔni ko bɛ ka yɛlɛ cogo bɛ ka yɛlɛ ten min ye trimestre tɛmɛnen n'a ye n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ 4 buruburu 1 na ko nin waati in na k'a bɛ 2 buruburu 9 na ko nka ko kun ye san daminɛ waati ye san bɛ ka taa ɲɛ waati min na ko a kɔni bɛ ka yɛlɛma nka ko min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛ ko maaw kan ka u ɲɛsin o de ma baara kologiri minnu bɛ yen ni o ye sugubulonw yɛrɛ bɛ sigi minnu kan ka se ka olu bɛrɛ don bɛrɛ la da dumuni ale ni kuranko ni tajiko k'o fana kan ka lajɛ jamana ninnu kɔnɔna na o de la sa k'u y'a jira k'a fɔ ko min ye waleya damadɔ bɛ yen jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka o k'u taabolo ye UEMOA ale jamana kɔnɔna na ministre Musa Alassane Musa Galabu ale ye o dantigɛ ministre min bɛ yen n'o o bɛ kunnafonidiko kunna min ye bɔlɔlɔsiraw olu la marafali ye ka se an ka marabolo bɛɛ lajɛlen na n'o ye Alihamdu Ag Iliyɛn ye anw yɛrɛ ka ministre anw kunnafonidilaw ka ministre ale de o gouverneur kɔrɔ tɛ a ambassadeur kɔrɔ fana don ale tun ye Mali ambassadeur ye Niger kaw fɛ yen a kɛra Kidali fana gouverneur ye a ko k'olu tun ye waati dɔ la amara na k'e bɛ nin dɔn ko minɛn dɔ bɛ yen a kɔni bɛ kunnafonidi de kɛ k'a tɔgɔ ye ko Kit Starling ko Mali tun y'a ko dulonni hukumu kɔnɔna na k'olu tun y'a jira sa k'a fɔ ko min ye a ko in ye ko k'a ɲɛɲini koyi ko sabula Starling a kun warakatalen don an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na maa t'a dɔn maa min t'a dɔn jɔn nana n'a ye u jabala ye jɔn ye k'o de la sa olu kɔni ye wulikajɔ kɛ sa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa a bɛ se ka di maa minnu ma k'o dɔn k'o sɛgɛsɛgɛliw ani fana ka maa sɔrɔ maa min bɛ kɛ maa jɔnjɔn ye ni ko kɛra i bɛ se ka wuli ka se min ma k'a fɔ ko karisa aw de bɛna ni minɛn ɲɛ anw fɛ yan aw bɛna n'a ye cogo di a don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ ko ka olu dɔn a ko ka fara u bɛɛ lajɛlen kan fana ko min ye ni masimafɛn sugu ye ka n'a tɛ k'o to i ka dugu kɔnɔ e ka jamana min dun bɛ yen min ye subahana mansinw ye o kan ka lakɔlɔsi yɔrɔ min na o bɛ yen olu t'a kalama min ye baaraw kan ka kɛ cogo min na sa an ka jamana kɔnɔ ko pɔsu ni fɛnw k'olu si t'a kalama k'o de la sa olu kɔni kun y'a fɔ ko k'a jɔ koyi nka ko sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u ye maaw bila u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye AMRTP maaw ye ani pɔsu maaw ko min ye Starling ye Kit Starling amara k'a bɛ se ka feere anw daminɛlen b'u bolo aéroport la ye k'u t'a di sala y'i sen don k'i bolo don ko k'u t'a di o tɛna segin an ma sa
ni bolokoli ma bɔ kɔni bilakoro ka npogo y'a ta ye ko maa minnu bɛ yen n'olu ye jura ye n'olu bɛ Starlink feere ko fo licence ka sɔrɔ u bolo mun ye internet fana sigiyɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan u ka olu bɛɛ lajɛlen lawuli ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ k'a dɔn k'a lakari bi k'a dɔn k'a fɔ ko in bɛ cogo min a ko dugumana n'a ɲɛnɛma a bɛɛ lajɛlen dɔɔnin k'u y'a yira sa k'a fɔ k'olu de kun ko kit Starlink k'a kana don Mali kɔnɔ ko wa k'a ka don a ti dan doni madamara a bi fa ma n'i b'a fɛ k'a san i bɛ se k'a san nka sisan n'i b'a san i bugunatigɛw bɛ ta dɛ e ye jɔn ye i bɛ bɔ min i bɛ taa mun baara kɛ n'a ye o fana bɛ dɔn yaasa an ka maaw fana k'o mara nka ko min ye kun fɔlɔ in ɲamara ko feereliw bɛna kɛ kalo 6 de kɔnɔna na fɔlɔ kalo 6 in u bɛna lajɛ maa kun fɔlɔ minnu bɛna n'a ta u bɛna mun kɛ n'a ye k'u lakɔlɔsi k'u bɛrɛbɛrɛ ko n'o kɔni sera ka sigi sen kan a bɛ maa minnu bolo nin waati in na k'u bɛ se ka baara kɛ n'a ale ka ɲi n'u bɛɛ de ye ale n ko dɛrɛkɛtɛ maa don n'ale b'i wula n'a bɛ k'i ɲɛna k'i bɛ e delila ka taa Afrique du Sud a amara e ka fiche i bɛ san kelen kɛ minnu kunna yan olu ye miniti 5 de Afrique du Sud donc Starlink ko nin ye a fana so wulilen kura ye nka kalo 6 minisiri ko ko u na baara kɛ n'o ye minisiri so min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ nin waati in na bana minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma sa ko coronavirus ko ale kɔni jɔra kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan min ye bana min fana bɛ yen n'o ye dengue bana ye k'o fana jɔra kosɛbɛ furancɛla fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye a ko k'o hukumu kɔnɔna na sa k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ k'an k'an yɛrɛ tanga min ye kunbɛlanw ye ni tangalanw ye k'an k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka bana bɛɛ lajɛlen kunbɛn a ma fɔ bana kelen dɛ bana bɛɛ yaasa an bɛ se ka kisi cogo min k'an kɛnɛma to Bamako octobre kalo tile 9 san 2024 gouvernement ka secrétaire général Birama Kulubali ale ye sɛbɛn fasiri amara sisan an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro bingali kɛra bateau ka tumutukaw fɛ yen o bateau maa minnu bɛ yen ni Ala y'olu kisi olu nana u yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛɛ Kulukoro ma ka jɛkulu sigi ye min ye ɲina u tun ye 7 septembre u tun y'a ɲɛnɛmayali baara kɛ o hukumu kɔnɔna na sa maliyɛn minnu bɛ Atlanta n'olu ka ɲɛmaa ye Balo ye Nimaga ninnu olu de ye sefa wari 80,000 di ko ka taa d'u ma kunun ko an yɛrɛ bolo taara ka taa du u bolo ma amara nka Kulukorokaw y'an bonya Kulukoro plateau 3 a dugutigi a maire a kinda maaw bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka min f'i ɲɛna amara an kun dara nka an bɛ taa enveloppe di ninnu ma ka segin ten an taara sɔrɔ u ye labɛn kɛ ka bila an ɲɛ labɛn in kɛra cogo di fɔlɔ min ye Kulukoro plateau 3 o dugutigi n'o ye Boubacar Konde ye ale nana o tɔgɔ la imamu n'o ye Aliyu Baja Mayiga ye ale tun bɛ yen Burema Yaluku ye église tɔgɔ la ale fana tun bɛ yen ka taa fara Aliyu Tembeli kan min ye monsieur le maire n'o ye Kulukoro maire ba ye ale fana ye wasa don a ka conseil communal kelen na n'o ye Mamaru Bakari Traoré ye amara ninnu bɛɛ de nana kɛnɛ in kan a ɲɛna trop sisan an bɛ taa ye dusukasi min y'an sɔrɔ batoko la an b'o o dusukasi tɔ dɔ kan hali bi ni mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ minnu b'a k'a fɔ mɔgɔ minnu tola kasara nin na ka na olu commando vraiment on ne fait que k'o tigi remercier surtout a y'a fɔ cogo min yɛrɛ la k'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ ti yanka ye n'o yɛrɛ sera ka nin hakilina sɔrɔ ka na dɛmɛ don an ka mɔgɔw ma k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ minnu tola ni kasara ni ɲɔgɔn na a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc an bɛ dugawu don vraiment nin kasara min filɛ nin Ala k'an faama ni ɲɔgɔnna ma vraiment Ala k'an faama ni ɲɔgɔnna ma parce que n'i ye batoko ta k'a lajɛ n'a gɛlɛya nana dɔrɔn gɛlɛya fɔlɔ a bɛ santi dugu fɔlɔ min na o ye Kulukoro ye yan a gɛlɛya fanba de yɛlɛn kan hali ɲinan t'a la an y'a ye k'a fɔ bato ma se ka baara kɛ a gɛlɛya fanba a bɛ hali bi Kulukoro kan ni mɔgɔ sɔrɔla minnu bɛna olu ka mɔgɔ minnu tora la ka na olu boloma dɛmɛ vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que nin ye anw yɛrɛ ka baara ye normalement commune yɛrɛ la mairie yɛrɛ ka baara ye nin ye commune den kelen-kelenna fɛn fɛn bi yan yɔrɔ la an bɛɛ ka dɛmɛ de kan ka se ninnu ma ni mɔgɔ sɔrɔla k'an dɛmɛ o la vraiment an b'o tigi fo k'o barikada
mɔgɔ tɔ fɛn bɛ a y'a fɔ cogo min na an fana kan k'a lajɛ hali bi ka exemple ta ninnu fana kan hali ni a exemple fɔlɔ bɔla yan ni mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ hali bi nin fɛn ninnu a kɔlɔlɔ bɛ hali bi ka yira k'a fɔ mɔgɔ la hali bi kɔlɔlɔ in a bɛ yen donc an k'an hakili to a la an yɛrɛ bɛ se k'an organiser cogo min na de façon locale ka se ka dɛmɛ apporter tuguni o de ka fisa sinon mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ n'a fɔ olu ye fɛn ye ka na anw yɛrɛ minnu bɛ yan ka na dɛmɛ kɛ k'an sigilen to vraiment an yɛrɛ kan ka hakili jagabɔ kɛ tuguni k'a ye k'a fɔ fɛn nin a bɛ yen hali bi mɔgɔw hakili b'a la faut pas que anw yɛrɛ ka ɲinɛ donc an k'a lajɛ n'an bɛ se k'an organiser cogo min na fana ka fɛn belebeleba wɛrɛ organiser min tɛ nin ɲɔgɔnna min tɛ nin ye donc vraiment ne bolo o bɛ dɔ fara a ko tɔ kan. n bɛ dakuru ɲigilen fɔ an ka gɛlɛya kɔnɔna na ka ci fɔ Kati ɲɛna étant le président des rescapés a ye wari mun di an ma nin ye ni wari in bɔra États-Unis Bruxelles mɔgɔw bolo ka na di anw ma an b'u fo walayi wari ma dɔgɔ an bɛ gɛlɛya mun na mɔgɔ mun mana dɔrɔmɛ kelen d'an ma vraiment a t'a tigi sara sɔrɔ jama mun filɛ nin ye mun nana ni rescapé tila siɲɛ 10 ye siɲɛ 10 o ma se kɛnɛ kan yan nɔ an ka mɔgɔ fo Gawo u fo Kidali u fo Kayi Mali rescapé bɛ diɲɛ fan bɛɛ parce que ni bateau bolila bateau bɛ ka boli diɲɛ mɔgɔ bɛ bateau kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ bateau kɔnɔ donc mun dira nin ni Ala sɔnna ma rescapé bɛɛ b'a a ye cogo la m'o lɛru di Kasimu ma ani donateurs ma. Donc le 7 septembre attaque bateau ne kun b'a kɔnɔ et j'étais blessé même o y'a sɔrɔ n kun lajɔlen don kalo 4 bon fragment donna n ko la ka kisɛ don cheville la mais sisan n bɛ Ala fo n b'a barikada ne balimamuso camanw bɛ ne y'u ye dɔ blessé caman taara Gawo an taara hélico la mais ne ɲɛ yɛlɛla k'u dalen sɔrɔ ne kɛrɛfɛ ne yɛrɛ ɲinɛna n t'a kɔ parce que denmisɛnnin fitininw bɛ 13 ans 14 ans 15 ans i n'a fɔ vieux ye kuma min fɔ dɔw sen tigɛra dɔw yɛrɛ u ye kɔnɔna nugu belebelew dɔw tigɛ ka b'u la an kun bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ Gawo jusqu'à présentement choc bɛ ne la ni ko k'a kuma kɛra ka tɛmɛ an bolo hali sa ma tɛmɛ parce que an ye problème caman de hali sini ni sigira jama na a bɛ kɛnɛ ma comme u bɛ obi fili ka na an bɔra an t'a dɔn cogo min an bɔra mais Ala de y'an bɔ minnu tora la fana Ala ka saya kuma lafiya ye. Gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de b'an kan an tɛ n'an ka bateau tiɲɛna an tɛ ni bateau tɔ minnu bɛ yen olu yɛrɛ jɔra sira yɛrɛ tɛ yen bilen an ka sabaw o ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ni sabaga fɔra k'a fɔ k'a ka dɔgɔ nkalon don dɛ min tora yen a ka dɔgɔ yɛrɛ a ka ca yɛrɛ yɛrɛ de minnu tora yen bateau fana tiɲɛna o tora yen bateau baarakɛlaw yɛrɛ komanafu mɔgɔw yɛrɛ bi gɛlɛya b'u yɛrɛ kan kojugu komanafu baarakɛlaw yɛrɛ bilama gɛlɛya b'u kan kojugu u tɛ ka sara yɛrɛ ka fara an jagokɛlaw kan yɔrɔ minnu bɛ taa u nɔfɛ yɛrɛ a t'anw yɛrɛ bolo bi foyi t'anw musow bolo an jagokɛla minnu bɛ taa foyi den kelen a t'an bolo dugu jɛ o jɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wele e ma kibaruya mɛn jamana ma foyi kɛ jamana tɛna foyi d'an ma an ka dɔɔnin kɛ hali dugu yɛrɛ kɔnɔ surtout bɛɛ bɛ Kulukoro dɔn région min don sɛgɛntɔ région don Ɲani région don wallahi Kulukoro région sɛgɛnbatɔ yɛrɛ de ça va pas baarakɛyɔrɔ foyi t'an bolo yan an bɛ taa an dahirimɛ ɲini ka dɔɔnin ɲini ka d'an somɔgɔw ma o de kɛra gɛlɛya ye ka kɛ dusukasi ye ka kɛ tɔɔrɔ ye ka kɛ ɲani ye. Ayiwa Amara musaka in a bɔra maliyɛn minnu bɛ Atlanta olu de ye wari in bila ka na min ye Nimaga ye ale ye wari di ka a bila ka na u ka président tɔgɔ la n'o ye Balo ye communauté maliyɛn minnu bɛ Atlanta olu de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ko ka 400,000 francs in di aw ko k'a bɛ fɔ a ma bamanankan na ko 80,000 o dun wari ko k'a di u ma a dira maire ma ɲɛmaa ye nin waati in na an b'a fɔ sisan ko wari Ala k'u nafa minnu fana y'a di Ala ka caman bila a nɔ na n'Ala sɔnna a ma Kulukorokaw anw bɛ fɛ ka mɛn u fɛ nka Amara anw taara k'an na jɛgɛ kelen a tɛ Kulukoro ba falen don tewu hali cɛncɛn bɔli ka gɛlɛ kuma tɛ jɛgɛ ma donc ni fɛɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ
wa komanafu maw olu fana bɛ degun kɔnɔna na dɛ samedi don n'ala ya manga jɔnya jɔ an na fɛn o fɛn kɛra kɛnɛ in kan ye k'a daminɛ dugutigi ka laseli la ka na se fo alimami ni egilisi ɲɛmɔgɔw ka dugawu don ma an b'a bɛɛ lajɛlen tɛmɛ samedi pour que mɔgɔ ka se k'a ye u ɲɛ na sisan an bɛ taa sangaw fɛ yen fɛtiba de bɛ yen bi fɛti min bɛ yen o ye olu ka kan min jɔli daminɛna mɛ kalo tɛmɛnen o la ne y'a f'i ye n ko gouvernement bɛ baara min na a man ka sɔn ko dɔw ka don a senkɔrɔ ni kan sera ka sigi sisan o bɛna belebeleba de bɔ baara la sabula sangaw bɛ weleweleliba min kɛ kuma caman segu o bɛ nɔgɔya kan inauguration de bɛ yen bi monsieur le gouverneur an ka ale ɲininka n'o ye colonel Ousmane Sangare ye kanko in a bɛ cogo di an ka jɛ k'ale lamɛn. Foli kɛ ka lase sanka bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ala ka jamana ye ala ka kolo suma ala ka hɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen nin ye hɛrɛ dɔ fɛnɛ selen yan se adamadenya a sinsinan dɔ ye lakanani ala y'a kɛ première pierre posera mois de mai tɛmɛnen na 2023 san yan nɔ jamana ɲɛmɔgɔw kun y'a fɔ ka fɔ u bɛ fɛ ka na ka militaire dɔ kɛ yan u na première pierre da o wagati in de la ɲinan ye san 1 ani kalo 6 ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna ma ni ala m'an ka jɔnya yira an na sinikɛnɛ u bɛ fɛ ka na koromu kari k'an jɔra a banna pewu ala barika la donc nisɔndiya de bɛ yen nɔ k'a ye k'a fɔ ko min don ko nɔgɔmani kun tɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'u fo k'u barikada ka ala deli u bolo bɛ baara min na ala k'a ɲɛ u bolo hali bi nin kɛra anw garijɛgɛ ye minnu fana bɛ k'a ɲini ala k'a nɔgɔya olu yɛrɛ fana ye komi n y'a fɔ cogo min na adamadenya bibi in na mali dɔrɔn tɛ jamana caman bɛ yen nɔ minnu bɛ an cogoya la sigi gɛlɛyalen don ni sigi gɛlɛyara fo lakana ka sabati pour que adamadenya ka se ka sabati mɔgɔw ka se ka taa u magoɲafɛnw ɲini mɔgɔw ka se ka taa u dahirimɛw ɲini ala ka jɛ kɔnɔna la donc k'an dayɛlɛ ka welewele bila kɛ ka se san bɛɛ lajɛlen ma san dugu kɔnɔna kɔrɔ kɔtɛ san région de ko don kan ɲi a sigira région bɛɛ lajɛlen de kama ka région kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele an ka bɔ i ko kɔnɔkulu an kana ɲɛnajɛ in a ka kɛ dunanba minnu bɛnalen ka na ɲɛnajɛ in fana la an ka bɔ k'olu kunbɛn f'u ka nisɔndiya u k'a dɔn k'a fɔ sankaw nin tɛ ko kura ye u bolo u nana première pierre min déposé jama bɔra cogo min na kalo hakɛ min kɛra k'a lakali mali ɲɛfɛ ala kelen b'a dɔn n b'a dɔn sankaw u bɛ se o la ka kɔrɔ et je suis sûr que ni fɛn ma fara u la fɛn tɛna bɔ o la donc ka weleweleda kɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ alamisa don kalo tile 10 i ko kɔnɔkulu k'u kunda bugudara sira in kan kankura in bɛ yen yɔrɔ la donc an ka bɔ an ka taa an ka faamaw kunbɛn an ka bɔ an ka taa an ka nisɔndiya yira an ka bɔ an ka dubabu yɛrɛ fɛnɛ kɛ minnu nana lakanani kama ala k'an n'u kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye nana baara min kama ala k'a fanga d'u ma. nin ye san ale gouverneur n'o ye colonel Ousmane Sangare ale mankan ye Aba Ture radio Santoro o ka kuma bara la sabula ale de bɛ a ko kɛnɛ kan ye ɲɛnajɛ ani kunbɛli bi de don Amara le 10 min ye alamisa ye k'a ye ŋɔni mina na dayɛlɛ k'a ye nafa ka bon k'a ye jɔyɔrɔ ka bon k'a ye mina na ni lakana ni lafiya ye sankaw nisɔndiyalen san cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka bɔ ka taa nin ko in na o de la sa u yɛrɛ ka maire ale fana ma to kɔ dɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko jaralaka don jaralakaw ka ko ma ngɛlɛsa nka nin kelen nin yɛrɛ kɛ maa ye an bɛ a fɔ sa n ko min ye Félicité Jara ye a ka hakilina fɔ an ye kankura in ale inauguration ko kan halisa Aba Ture radio Santoro ale ka kuma bara la. parce que koba min ti kɛ siɲɛ 2 k'an dayɛlɛli ti kɛ siɲɛ 2 donc poser première pierre ti kɛ siɲɛ 2 cogo min na a dayɛlɛli fɛnɛ ti kɛ siɲɛ 2 n'a dayɛlɛla san ka ban o kɛra k'an kɛra anw ta ye o kɛra mɔgɔ minnu tile la an ka kɛ seere ye pour que sini o sini an ka se ka lakale ko sɔrɔ ka kɛ san histoire la ka lakale an denw ni an mɔdenw ye ka fɔ ni kan ɲi sigili anw de tun bɛ yen a kɛra tan ka kɛ vraiment un souvenir pour la jeune génération de sang an b'o de ɲini sanka bɛɛ lajɛlen fɛ n y'o de fɔ salon ko nin ye histoire nin kan ka don san histoire la kan ka don mali histoire la k'an ka sigi san o ye koba de an b'a dɔn a hɛrɛ min bi anw kan a lafiya min bi sankaw kan hali ni mɔgɔ m'a fɔ anw ɲɛna anw yɛrɛ b'o dɔn donc ka min ɲini an ka nisɔndiya yira nin ko in na mɔgɔ bɛ se ka ko kɛ
mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ don an ye quartier kɔnɔ ka dɛmɛ kɛ mobilisation na quartier kɔnɔ duguw kɔnɔ bɛɛ k'i seko kɛ opérateur économique b'o la commerçants b'o la bololabaarakɛlaw b'o la sɛnɛkɛlaw b'o la bagan maralaw b'o la mɔnikɛlaw b'o la bɛɛ lajɛlen parce que n'i ye Mali ta 80% ye sɛnɛkɛlaw de donc k'a ɲini san k'a bɛɛ lajɛlen fɛ ni hukumu in kɔnɔ vraiment mobilisation an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ le jeudi an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan site kan pour que ka se ka taa nin réception in kɛ a filɛ nin ye Budara sira kan yanni ka se Budara donc yɔrɔ in dogolen tɛ n'i ye piste sira kelen ta dɔrɔn i yɛrɛ bɛ jama ye donc yɔrɔ dogolen tɛ sankaw pour que ka mobilisation ka kɛ a ka kɛ réussite dan ye an ye ka dɛmɛ dɔw ɲini an ka transporteurs fɛ u k'an dɛmɛ nin don kelen kama n y'o de fɔ n ka kuma na mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ don an na mais kɛrɛnkɛrɛnma an kɔni kɛlen bɛ ka labɛnw kɛ ka moyen de transport dɔw bila sankaw ka disposition na donc o moyen ninnu bɛna jɔ rond point na ani place indépendance la ani siraw kan k'i fɛn o fɛn donc n'u bɛ se kɛ mairie conseil dɔ ma ou bien chef de quartier ma u bɛ se ka moyen sɔrɔ ka se kan na donc an kɛlen bɛ k'o disposition de ta ni ala sɔnna ma jeudi depuis 7 heures o mobile ninnu o bɛ kɛ rond point na a bɛ kɛ yɔrɔw la donc mɔgɔ bɛ fɛ ka taa an ka kɔn ka bɔ. ayiwa hakilila sanga ka sɔrɔ kɔni bɛɛ kɔnna ka bɔ sabula sangaw bɛ se soli ka wuli la cogo min na amara farikolo ɲɛnajɛ min ye marokokaw ka kan ye n'o ye kan 2025 ye aigle e k'u ma se a ka ban joueurs kɔni sera yan u kunbɛra nin wagati in na nin y'u ka entraînement de ye amara kunbɛli an ka taa ni kunbɛli ye fɔlɔ sabula kunwala nin y'u kunbɛli ye u kunbɛra u ka dege karamɔgɔ n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a yira sa ko min ye 3e journée in ye n'o ye éliminatoire CAN Maroc 2025 ye Mali ale ni Guinée Bissau kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ taa ani segi la min ye taa ye o bɛ Bamakɔ yan sini octobre kalo tile 11 san 2024 o bɛ kɛ 26 mars la Bamakɔ yan Yirimajɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 waati hukumu kɔnɔna na sa min ye joueurs ye bi u ka entraînement min bɛ kɛ centre d'entraînement la Ousmane Blenina ko bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 amara k'o dayɛlɛlen don kunnafonidilaw ye han donc hukumu kɔnɔna na sa maa minnu b'a fɛ ka taa k'olu kɔni journalistes ka taa n'u ka sɛbɛnw ye sɛbɛn b'a yira ka fɔ k'u ye journaliste ye carte de presse walima fɛn wɛrɛw minnu bɛ yen n'i kan ka couverture in kɛ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi Ousmane Bleni ale tɔgɔ la Doulati centre la n'o ye joueurs yɛrɛ ka entraînement kɛyɔrɔ ye u kɔni ka entraînement kun fɔlɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban an b'a fɔ sango min ye joueurs ye u k'u jija dɛ u k'u jija dɛ parce que jama jigi b'u kan u ka Guinée Bissau dasi a ka wa olu mana Kamori mana Falaye mana Amaritia Kiki ninnu si mana bon kuma caman bɛ ka fɔ Amara nka a ka di ne an ka to fɔlɔ an ka jouer fɔlɔ n'an jouera n'an ye min ye sinon entraîneur ne kɔni ye min y'a ka ko la a ka dɔ bɔ kuma na parce que n'i ko ko joueur dɔ ka surun e ye joueur suruman ta i ko dɔ bɛ yen k'o ma 90 minutes e ye dɔ ta o tɛ ka jouer yɛrɛ donc kuma b'i minɛ mai ta mi ta parce que n tɛ ka se ka baara kɛ ni a fɔra a banna nka i ka ja i ka surun i cɛ ka jugu i cɛ ka ɲi a k'olu to yen bani a ka jaabi d'a ma dɔrɔn ballontan ye bi de ye u ka bi don bani n'u ye bi don sisan an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya donc an b'a fɔ sa ko joueurs k'u k'u cɛ siri sini nɛgɛ kanɲɛ 19 wulada in na ni maa min b'a fɛ ka t'u ka entraînement lajɛ sa o ye kunnafonidilaw olu ta ye Amara min ye Chani ye ale fana tako filanan éliminatoire o ko tirage kɛra Égypte kaw fɛ yen ale tɛ CAF siège ba ye sa wa ko Mali ale ni Mauritanie de bɛna bɛn aller retour la deuxième journée in kɔnɔna na min ye aller retour in ye e ko anw tɛ taa ninnu fɛ yen de n'i ma fili dɛ u ka sɛbɛnw bɛ ye min yira n ka lajɛ ka ɲɛ sabula a taa n'a segi bɛɛ lajɛlen kuma bɛɛ lajɛlen dantigɛlen don ka ban u y'a bɛɛ ɲɛfɔ ka ban Chani an ma deli k'ale ta dɛ a bɛ ni kana kɛ ko Coupe d'Afrique y'an bolo an ma deli k'a ta donc an ka mɔgɔw k'u jija sen Chani na an ka se ka se sɔrɔ min ye an ni maa minnu bɛna jouer n'o ye Mauritanienkaw ye an ka se ka se sɔrɔ u kan sabula an ka y'a kɛnɛ kan o ka ɲi an yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ ma wala Amara taali o ye taaliw bɛ daminɛ décembre kalo tile 20 ka taa se tile 22 ma o ye aller retour
o ye 27 ka taa se 29 ma min ye phase finale yɛrɛ sa u bɛ taa tan Keniyakaw olu fɛ yen ni yɛrɛ dugu ka ca dɛ a bɛ tan Kenya Tanzanie ani Uganda a bɛ daminɛ février kalo tile fɔlɔ ka taa kunjɛ février kalo tile 28 san 2025 donc phase finale o y'o ye nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw la kunnafoni minnu dira ma Amara ninnu Keyita fɛ ani ne yɛrɛ an b'a fɔ sa n ko k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala sɔnna ma kibaruya wɛrɛw an na olu da o tulo kan Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman k'an ye sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga